La ilaha illallah. Abu wala na go bombo wala. Kam ga Nare ni me amena. Man nyoko na yenya. Ni man blande mo yele ma. Karante wa. Muso bɛ fɛ o muso bɛ I b'a dɔn ko zongura ni jeni ka di. Okay. An ka taa. Korga. Polisikɛ jɔlen lajɛ. Wala dugu jɛra ko papa nana. Ndi nani shorli so ngona. Wa te fushi la a bɛ ka kɔnɔ ka bɔ de. Nani. Nani. Bɔgane. Na fiki Ishorli de so nana ya. Ni sigi an fɔlɔ. Ntigi bosa. E ta be e be sunu tinere la via. Parce que go shiro go papa nana. Ibi jama. Iti sigile na fiki diana salongona na kama kona kabwa. Nti isigile na fiki diana kama kona salongona kabo. Ne koko kila. Aka bodre ka soro go na fiki afa yana. Igo fo drop papa kata dro nga soro gi murke ki katike. Iba befo. Abe. Ne koko kele bo befo. Ba befo. Nani puan ada click ya kere yan. Anna conjure la tete men simana. Aw fena. Am ta no fe. Eli John. Est-ce qu'il fate là? E mi ngena fora ke be de la ke tan fe e bi dawla. Soy. Nanfi. C'est qui? Nani. Où est soro? Mungera. Faut je makala kana ro ngakuli. Non, il y a un cri ici, avec maman ka bo mudibi. Nani. Kana ro ngakuli. Faut je makala kana ro ngakuli. C'est da ine bugori. Nani so ngebo. Manne. Tu peux aller sur moi ici. Et à beaucoup mungera. Wala ma boko ici. Amanya fo ici. Nani. Tu ne comprends pas depuis que son club mangana. Ma couleur pas mais c'est mon bébé, mon éclat. Faut je makala. Ay bulu do digile ko la ha. C'est bon. E ma bulu mangamea. Mais qu'est-ce que tu l'as fait? Et mon éclat. Ma fo igala. Ay ndorani. Tiente. Abado. E bolo nete bagan nani ma. Il drone fitini maintenant, il fera ça ça. Et à l'antenne fora, il drone fitini. Au moins chef là drone de venir boulot. Hein? Et tu fais ça oka. Et à boire mon équilibre. Ay ndorani. Tiente ma do. E tali yoro. Mo kana mata. Kao. Muso dɔ bɛ yan fɛ n'o muso tɛ san b'a sɔrɔ o nana ne fa dɔrɔn. Kasa. Hali dumuni e tɛ ne fasa cogo la hali dumuni. Ne ka ji daminɛ je vois que tu as trop maigri là. Bana mani minɛ yan foyi mani minɛ. Ko mun ni mangene di o. Kɔngɔbana de bɛ ne na yan. Kɔngɔbana. Ne ka so kɔnɔ yan. Ya. Cogo di. Ne tɛ dumuni sɔrɔ ka di i bɛ wari fɛn fɛn bila a bɛ taa juga cɛkɛ jɛgɛ belebeleba sɛ ninnu wale ne bɛ taa du yɛrɛ de kɔnɔ ka taa dumuni kɛ olu ka dumuni tɔ. E nani. Walayi ne bila hali feere la yan. Ko ne kun sɔrɔ. I daminɛ ka ban kunna matinɛ. E ni ala ni kira cɛ i dɔgɔnin. O de la nani fasalen don nin cogoya la tan. Ne ma yi n y'a de ci n hakili la n ka maɲinɛ di. N ko ni dugu jɛra an bɛna ɲininka n'a sɔrɔ bana bana n bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la. Kɔngɔbana de bɛ ne. Kɔngɔbana de bɛ ne den na. O tuma o ne bɛ wari min bila ka na o e b'o kɛ cogo di. Tiɲɛ tɛ walahi fila ka dun. A ye ne bila feere la ne juguyara mɔgɔw ka du de kɔnɔ. Tiɲɛ tɛ quoi. A tɛ si sɔngɔ bɛ ne na e bɛ ne dɔn quoi ne tɛ taa. A bɛ taa mɔgɔw de fɛ yen. A bɛ taa mɔgɔw de fɛ yen kulonkɛ la de ka taa kɛ surafana du ye yan. K'a tɛ si. Kana kɛra den kelen min na. Tutu wa. N tɛ ka mɔgɔya la bilen dɛ. N tɛ ka damu den la. N bɔra ka damu den la fɔli de ko n ka nin minɛ. Hey. Fa de b'i la. Tutu minɛ si. I tɛ bɔ yan. Tutu minɛ si. E ka kɛnɛ. Tutu fa de b'i la. I t'i ja sigi yan. N ka polisi kɛ k'a fɔ ko n ka nin minɛ. O donna polisi minnu y'an sɔrɔ yan. Cɛ e fana e bɛ kɛwuya san jumɛn de? Olu bɛ enquête de la sa. Ko ni min minɛ ko n ka ba tiɲɛ n ka patron k'a fɔ k'o bɛ kɛ n gɛn. Ko ka n datugu kaso la. A lajɛ bɛ e tɛ ne la. Ne bɛ baara la. Ɔ mɛ ne ye ko kan ye wari bɛ ne kun wa? N'i gɛnna ka bɔ baara la i ye cogo de bɛ ɲɛ i n'a fɔ ne ta in ɲɔgɔn na. Tutu hali ma baara kɛ. Ne de bɛ se k'i don baara la hali ni ma baara kɛ. Cɛ ko ne ɲɛ bɛ ne la dugu in kɔnɔ e bɛ ne dɔn wa? Ne tɛ baara la wa wari tɛ ban ne kunna. Waati bɛɛ n parilen don fɛnɛ. Ko ni kunkolo ka kɛnɛ e yɛrɛ filɛ n'i y'a ye wagati zone bɛ taa tulonkɛ kɛ la so kɔnɔ sabula i tɛ se i bolo fili cogo de la. Ka bolo fili n'a fɔ cogo di. I ka kan k'i dege karaté de la. An ka dugawu man ɲi kɛlɛ la dɛ. Ayi cɛ nalomaya kɛlɛ bɛ kɛ ni hakili de ye a tɛ kɛ ni kɔkili. Tutu e ka nɛni dɛ. Ayi non nɛni tɛ sa
nka fama e bɛna n de carte la fa mini de karate yɛrɛ de la awɔ nka don den minɛ bankuya nka bankuya den fana karate kɛla tɛ baga mɔgɔw ma sa karate bɛ kɛ de walasa i ka i yɛrɛ défend e ka i den ka taa mun kɛ n na dɛ mais sisan ne tun bɛ se kana i b'i défend mais i tɛ bugɔli kɛ n ka den sɔrɔ ban ba non i bila kulu la bon n'o yɛrɛ don ne t'i dege bele yɛrɛ voilà sisan n ka cɛ 1 2 3 i ye n faamuya ni ko 1 i bɛ tigɛ kɛ tan ni ko 2 i b'a se kɔfɛ ni ko 3 i bɛ nɔngɔn kɛ tan i ye n faamuya han i bɛ kɛra 1 2 3 i ye n faamuya 1 2 3 i b'a ɲɛsin yan fɛ voilà a segin 2 nɔngɔn kɛ tan voilà 3 a bɛ kɛ ten de mais sisan i jɔ ɲɛfɛ yan dɔɔni dɔɔni sen waga cɛ a tɛ waga tan sa cɛ hey wuli dɛ a tɛ waga tan sen tɛ waga tan sa e ma ne gosi dɔrɔn a binna i b'i ja ka ɲɛ n'i bɛ sen waga lajɛ i bɛ sen da ka ɲɛ ka concentré de i concentré ka ɲa ça va a kɛra 1 o de la i fasalen don ne de hakili la k'i man kɛnɛ de ne ma ɲini foyi kɛ ne na walayi a ye ne bila fili la daji naloma belebeleba dɔ taara ne ci a don ne nana nɔfɛ f'a y'a ka carte fini don o kama cɛ lagalagatɔ dɔ fana y'a ko k'ale bɛ polisiw wele an kama kabini o don bɔra la ne ma hɛrɛ sɔrɔ bilen e ko k'a tɛ si so kɔnɔ fana de yan a tɛ si so kɔnɔ nani walayi o ma kɛ sigilen dɔrɔn cɛn tɛ a bɛ siɲɛ 10 bɔ ne ka karate don ne an ka passation na parce que an kun kan ka wuli 5 heures wagati ne taara si an ka maître fɛ yen cɛn tɛ siɲɛ 1 dɔrɔn Madina nani i ye sufɛ boli fana daminɛ yan hali tɛ si so alajɛ cogo di Madina manamana ko dabila dɛ n tɛ tiɲɛ n'o ye dɛ nani ko ne tɛ si so non n bɛ sɔrɔ ma f'i ka sufɛ yala i bɛ yala sufɛ ko mun kɛra ne ko Madina musomanin yɛrɛ ne ko mun koɲa b'e la du nin kɔnɔ yan dɛ Madina fosi ni bɛ kɔfɛ ni bɛ faransi ni bɛ fɛn bɛɛ bila ka na di aw ma aw ba yɛrɛ filɛ a bɛ taa ka mission na ne ye wari sɔrɔ a b'a di aw ma hali don ni n'aw bamuso ɲɔgɔn wele a ko n ma ko baasi t'a la aw bɛ yen k'ale ye weleli kɛ e lajɛ wa ne ye seli kɛ ni ni fini i bɛ ala ka le ko fantan de seli don ne ma taa yɔrɔ si la yɛrɛ Madina o tuma fini dun kɛra cogo di e ko ko fini bɛ san fini dira ko wari bin dira ko ka fini san seli la seli tɛmɛna Madina e bɛ kɛ mun kɛ ni den na de ne ko ne b'a terimuso bɛɛ servi yɔrɔ ye k'ale ka wari di mɔgɔ wɛrɛ ma k'ale den to nani sabali golo la ilaha illa muhammadu rasulullah mais Madina n bɛna min da e kan ala dɔrɔn de b'a dɔn ni manamana ko e fɛ tan i dɔgɔnin fitinin a ye ne cɛ dumuni na ka ne bila wulu ka kule la ka ne bila sagaw ka kule la ka ne bila baw ka kule la a ye ne bila fɛn bɛɛ ka kule la ko mun kɛra ko fini nɔfɛ ne y'o bɛɛ kɛ mais a ma fini san ka di ne ma nani o denw tɛ tulonkɛ de tulonkɛ den nɔgɔli si tɛ tulonkɛ tɛ Madina i tɛ nin ko sugu in dabila ni gɛlɛya sugu la ni balima la mɔgɔninfin tɛ juguya dɔ bɛ taa k'i balima la de balimamusonin kelen bɛ min b'e bolo n'o ye nin ye e bɛ ala minɛ ka taa nin juguya ko la nani ma jama sa nani minɛ jama cogo cogo e kan ka kɛ nani na wa e tɛ yan sa ne tɛ yan cogo di ni n kuma sugu ye tan kalan ka wari jɛni den na tuguni tulo b'a la walima wari ko yɛrɛ dayɛlɛ n bɛ wari bilali bɛ tigɛ aw bɛɛ la n b'a di mɔgɔ wɛrɛ ma o b'a gere o bɛ na bɛɛ ta d'a ma ne mun ko sugu ye tan e de kɔrɔ wa ne de kɔrɔ e de kɔrɔ ne de kɔrɔ cogo di a tɛ d'aw si ma ou bien n b'a di dɔgɔnin ma a bɛ taa awɔ i b'a ci ne ma ala ne mana ko ye nani ka ne ka wari di ne ma mais e tɛ ka jɛ wari la wa e b'a jɛ wari la ko mun kɛra ayi nin y'o bannen de ye a bɛ d'a ma ayi ne ka wari tɛ n jɔ fosi ne min f'i ɲɛna ala ni den lajɛ sa ne ni lajɛ mun de a kɛra ko selima de y'o ne ni ala ni kira cɛ ka ne ka fasa ta i bɛ ala ka le ko tigi la i bɛ ala ka le ko taga so kɔnɔ baarakɛla ale kɔrɔlen ne e k'i lajɛ sa n'i ye e ye ka nin ye i bɛ ala ka le ka to falaw tɛ b'a la Madina na ni dɔgɔnin de ye i b'a minɛ ka ɲa balimaya ye fɛn dɔ ye fo balimaw k'u hakili to ɲɔgɔn na de sinjiw k'u hakili to ɲɔgɔn na de i dɔgɔnin ni ani bɛ ɲɔgɔn fɛ e de kan k'ale doni ta ko bɛɛ la e de kan k'i yɛrɛ cɛ dumuni na ka di balimamuso ma i dɔgɔmuso ma e de kan k'i yɛrɛ cɛ fini na ka di i dɔgɔmuso ma ni mɔgɔ min ko k'a bɛ s'a ma e de bɛ don a n'o cɛ e bɛ kɛ komi bolo ni i bɛ se adamaden fan o fan ma bolo de fɔlɔ b'a jɔ a n'a cɛ e de y'i dɔgɔnin bolo ye ni mɔgɔ mɔgɔ k'a b'a bugɔ o tigi bɛ e de bugɔ fɔlɔ k'a fɔ ka se dɔgɔnin ma ni mɔgɔ k'a b'a faga o tigi bɛ e de faga fɔlɔ k'a fɔ ka se dɔgɔnin ma ala ma sɔn ne ma dɛ sinjiya ani badenya hinɛ ani makari de don i y'a faamu i b'i dɔgɔnin na don k'a tɔbɔtɔ
sisan nin filɛ cogoya min na tan e yɛrɛ ka nan wa ko n'i taara k'a bɛ kabako bɛɛ nani fasalen filɛ sa hali nani tɛ se k'a lajɛ nani bɛ ka siran e ɲɛ ko ale ne filɛ ɲɔgɔn fɛ madina i filɛ ka sabali sa i tɔgɔ fitinin e k'a lajɛ sa e yɛrɛ k'a filɛ sa n'i taara a bɛ ko bɛɛ e yɛrɛ k'a ɲɛda filɛ sa i t'a dɔn ko nin ye ɲɛtɔmɔgɔ da ye fara nin na sa kana nin kɛ sa i ma dege nin na sa e ba cogo tɛ nin i fa cogo tɛ nin kana nin jogo ta ka da i yɛrɛ la adamadenya la o cɛ man ɲi sa i dɔgɔnin do de i b'a hinɛ minɛ i y'a mɛn yan kana to k'ala kasi n'i ye dumuni kɛ k'i dɔgɔnin to yɔrɔ n'i ye kojugu de kɛ e de kan ka to ale k'a fa e k'a kɔngɔ k'aw san e k'a fa ale ka kɔngɔ ye i y'a mɛn yan i dɔgɔnin kana nin k'a la tuguni dɛ i y'a faamuya donc ni n taara faransi n tɛ dɔrɔmɛ kelen bila ka na da aw si ma bilen n bɛ mɔgɔ wɛrɛ wari di mɔgɔ wɛrɛ de ma o de b'a ka ko géré fɛn ka to k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma o fana tigi ka dɔ tigɛ ka bɔ a la ka na fitinin d'aw ma o la ne b'a ci e ma parce que i balima de ye nin ye mɔgɔ kan k'i balima la don madinɛ nani il faut ala fo k'a fasa la ilaha illallah muhammadu rasulullah madinɛ n b'a dɔn kɔngɔ b'i la sa awɔ an bɛ tila ka bɔ sisan an tila ka bɔ an bɛ taa restaurant na i bɛ taa sɛ dɔw san ani dibiso dɔw ni biyɛn dɔw san pour que i ka kulɔ dɔɔnin quoi i y'a faamuya ani an bɛ dumuni caman san ka pɔmu ninnu ni fromage ni fɛn ninnu pour que i ka se ka bɔ i yɛrɛ la dɔɔnin i lajɛ ni mɔgɔ min nana ne fɛ sa ko nin ne den ye mais a tigi bɛ tigɛ n na c'est pas sérieux ça ne fana ne bɛ jɔda min na faransi maliyɛn bɛɛ bɛ ne dɔn faransi maliyɛn bɛɛ bɛ ne dɔn faransi suguna ninnu ni sakɔ ninnu ani jaabi ninnu bakari suguna ninnu u bɛɛ bɛ taa ne de nɔfɛ faransi maliyɛn faransi ne ye faransi la fana min bɛ na faransi ala dɔrɔn de b'a dɔn ka na ye ko ne den fasalen bɛ nin cogo la yɔrɔ n'o cɛman ye sa sidi sakɔ jaabi sakɔ i y'a faamuya sɛnbala musa i y'a faamu bakari suguna ninnu bɛɛ de bɛ taa ne nɔfɛ faransi wa jakite an mago bɛ papier la an mago bɛ fɛn na wariko b'an na nin m'an dɛmɛ an ka baara yɔrɔ tiɲɛna mais n'a fɔra ne den bɛ kɔngɔ la mais c'est pas sérieux ça madinɛ o dabila sa ninnu dabila sa ne bɛ hinɛ mɔgɔw la e tɛ hinɛ i dɔgɔnin na nani il faut n'ala sɔnna n bɛ tila ka taa fɛn kɛ i y'a mɛn an bɛ taa dumuni san i bɛ dumuni baw kɛ i bɛ n hakili b'a la ka fɛn kuraw kɛ i y'a mɛn yan i nisɔndiya o la. taa lajɛ. a ka ɲi tan. yan nin ye sécurité de yan kɛ tan yan nin kɔrɔ ye sisan nin bɛ yan de protéger. n t'a faamu. très bien i ja sigi sa n'i ka ko fana bɛ tan de a lasegin ka na i kuru ka na kɔfɛ sa cɛ i jɔ ka ɲa. I jɔ ka ɲa kɛ tan tan jigi ka ɲa tan jigi n bɔ ci dɛ. ayi sa jigi he sen tɛ kɛ ten sa sen lajɛ sen ɲɛsin jigi dɔrɔn tan voilà sen yan yɔrɔ da ka ɲa yan yɔrɔ da cɛ i fana sa cɛ i ja sigi bɛɛ he kasi t'a la dɛ k'i dege i bɛ tila ka kasi fa de b'i la e bɛ ka ne sara de wa. Mun mɔgɔ bɛ miliyɔn de di ne ma pour que ne k'u dege karate la. I jɔ ka ɲɛ i sen bɔ ɲɔgɔn na i bɛ yɛlɛ n ka sabara kan de yan. ma labila kama. I b'a kɛ tan jigi kosɛbɛ ca wuli jigi kosɛbɛ a kɛ tan. mun kɛra. ka dige la wa a daminɛ bali k'a bɛ ka dige zo bɛ min da i kan wa o tɛ dige la ni nin ye. n taa patron ka ci la. I ye woro kelen de waga dɔ in ma waga yan a ye waga ta yan fan fila fɛ Asama e bɛ mun de sigi a ka ɲi wuli a tɛ ka ɲi dɛ ne de y'i wele yan i waga jigi a kɛ tan. Cɛ mun kɛra n ba patron k'a fɔ ko n ka taa sabara ta n kun na n jigi k'e minɛ o n b'a bila n b'a fɔ n kan sɔn ka patron k'i ye dɛ. Ayiwa est-ce que e kunkolo ka kɛnɛ Bamakɔ ne min yɛlɛ i bɛ taa kaso la manɔnɔ ko la yan bila n'importe quoi. Nani i kɛ pewu la n tila ka taa an bɛ dumuni san ka di ma sɛw ni biyɛn ninnu ani foromasi an bɛ taa restaurant na i y'a mɛn awɔ kɛ ne den tɔrɔ k'i tɔɔrɔ la sa wuli an ka don so kɔnɔ i y'a mɛn kana mankan kɛ i y'a mɛn nin to yen nin ye kulakɔrɔ n'an ka taa so kɔnɔ.
Ini kau itu ada suara, ambil siasa, aku kau pesa, adile, hati sini dah. Cuma dia kulo kajuku, iba dunia jenis nak ada di rumah apa? Ha? Nani ni na. Kau di sini pakai baru kau itu ni ya me. Kalau jus ni. Ibu nak bicara orang kini juga. Nani ni? Siapa pelapor orang? Amma tak kesana. Hey, kau ni banyak orang kui. Nani ni bisa kan dugi. Nani bukan kadro ni kan adam ni tu kui. Jadi aku makan hini lagi. Jadi nani ni bolok kerja aku mau punya mau dia tu. Ayah tak ada solat ni orang solat.